faso faaba kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko furusiri o dɔgɔyara sifilakaw ni ɲɔgɔn cɛ. Wagadugu ka kobida kɔnɔ cikɛda min sigin n'o furusiriko kan ale y'a yira ko san 2019 tɛmɛnin furusiri min tun kɛra o tun sera 3,975 ma. Min tun kɛra san 2020 kɔnɔ o ye 2,203 ye. Min kɛra san 2021 na o ye 4,947 ye. Min kɛra san 2022 kɔnɔ o ye 3,681. An y'an senfa ka se eta civil ka ɲɛmaa ma min ye Usman Nana ye. Ale ye ɲɛfɔli kan ye ka taa nin furuda nin kan. Le commentaire que je peux faire est que ne bɛ se ka min fɔ o ye ko san 2020 tɛmɛnen coronavirus banakisɛ tɛ warankata n'o cɛlakan ani musolaka minnu bɛɛ tun bɛ fɛ ka furu olu bɛɛ ye u ka kow lasa. soit reporté à une date ultérieure. Tuma dɔ nana se kobida ɲɛmaw yɛrɛ ko k'an ka furusiriw bɛɛ lajɔ. Usman Nana an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan coronavirus kɔni banna sa nka mun de kama cɛmisɛnninw tɛ girinna ka taa furusiribon kɔnɔ. Fantanya bɛ yen, dugu ka gɛlɛn, n'i ko i bɛ furu fo dɔɔni fɛnɛ ka kɛ i kun. Wagadugu ka kobida kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka furu i kan ka salle de mariage location sara o bɛ se 40,000 ma. O tɛmɛnen kɔ i kan ka l'impôt fɛnɛ sara min bɛ se 3,000 ma. An donna dugu kɔnɔ ka taa fasoden dɔ ka hakilinata ɲininka. An bɛnna Usman Jalo kan sigin n'o a ka atelier kɔnɔ. Ale ka kɔrɔya bɛ se san 50 ma. Denmusow tɛ sɔn furu ma, a fɔ kamalew fana tɛ sɔn furu ma. Munna kamalew bɛ sɔn furu ma mais wariko lo. Denmisɛnw bɛɛ natabayani lo. O si ma bila natabaya na ni u ka parents tɛ. O bamusow le. Premier des choses a bamuso yɛrɛ kɔn ka ɲininka ko kamalen nin ko a bɛ mun baara kɛra. N'a ko ala t'a ka baarada lɔ ko banba k'a ka baarada lɔ. Sisan n'a nana ko kamalen nin moins a baara min a b'a kɛ nin moins ɲɛnama t'a la a b'a fɔ kamalen nin ko kana sɔn nin kamalen ma nin tɛ se k'a mara. N'a Tɛnɛ Konate y'an ka musokɔrɔba ɲuman dɔ ye ale bɛ faamuyali ko ɲɛnama kɛ gwaso minɛcogo la. Sungurudenw fɛ n'o olu bɛ kɛnɛma n'olu donna min kun bɛ kɛnɛma o ka to ka kɛ bon kɔnɔ ale tɛ se ka kɛ o. N'i kɔni donna furu la ka ban i k'a bila i kunna i donna mɔgɔ ka mara le la. N'a tigi ko min i k'a to a ta ma. Minnu yɛrɛ sisanga sera furu ma olu ka hakilina ye jumɛn le ye furukobaliya nin na. Adama Zorobe ale ye san 27 a sera furu ma nka ko ale ka ɲi a ka cɛkɔnɔya kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la bibi na n'i y'a ye an kamalendenw an tɛ sɔn furu ma ko wɛrɛ tɛ ka sababu kɛ bi musomaninw u hakili sigilen tɛ wariko ka d'u ye toro wulu ɲɛ fɛn fɛn na u ɲɛ wariko dɔrɔn de la o ɲɛ tɛ furu la quoi bon e b'a bila i kunna waati min na k'i b'a fɛ furu la ale ɲɛ tɛ foyi la i ka wariko n'aw kɛra ten a tɛ se ka ɲɛnabɔ b'a bila i kunna ko aw bɛna furu aw bɛna ɲɔgɔn dɛmɛ k'aw ka siniɲɛsigi sabati n'a ye mais ale mun bila kunna dɔrɔn ale wariko dɔrɔn de bila kunna n'o don an b'an yɛrɛ ɲini a ko la fɔlɔ quoi o de kama bi na an cɛmisɛnninw an tɛ don furuko la ten fɔlɔ. Bɔgɔtigini caman le ko olu ma jɛn ni jalaki nin ye sabula ko n'i y'a ye olu tɛ sɔn ka don furu la a caman bɛ bɔ cɛw le la. Mari Zongo ko ale tɔgɔ ko a tɛ kɛ n na. Cɛw dɔw fana bɛ yen o tɛ muso yɛrɛ fɔ u b'a miiri ko ni degun don quoi u bɛ fɔ ka bɔ ka na don heure min y'o diya muso fana bɛ fɔ ka bɔ ka na heure min y'o diya alors que dagaba fila tɛ se ka ɲɔgɔn datugu fo dɔ ka dɔgɔya dɔ bɛ kɛ ka dɔ biri voilà et puis sisan furu tɛ kɛ komi fɔlɔ la nkalontigɛ ka ca cɛw fana dɔ y'a kɛ muso yɛrɛ fana tɛ fɛ ka sigi so tuguni fana parce que o tɛn'o si kɛ ka to k'o bolo kɛ ka to ka dayani kɛ tuma bɛɛ. Nka nin sifinlakan kalite fila ninnu gɛrɛfɛ sabanan dɔ bɛ minnu bɛ furu yala ni o bolo ni o sen ye. Dina Tarawele ye olugu dɔ ye tile kelen lɔgɔkun kɔnɔ ale b'a ka l'église ra ka Ala dari ka se ka furu sɔrɔ. Ano kɔni an nana Yesu dari pour que a ka sira yɛrɛ quoi an ka cɛ ɲɛnamaw sɔrɔ cɛw kɔni o bɛ yen nka ɲɛnama le sisan ko ka ɲɛnama nin sɔrɔ ni Ala ma fara i kan kɔni i bɛ se ka ɲɛnama sɔrɔ an ta kɔni Ala deli le cɛ ɲɛnama sɔrɔ i bɛ siran Ala ɲɛ quoi. Jamana kiirisoba ka kunnafoni fana y'a yira n na ko furu ɲɔgɔnna 1,590 o le sara san 2022 tɛmɛnen. A kɛra komi i n'a fɔ furu ɲɔgɔnna 133 le bɛ sa kalo bɛɛ. Client dɔ bɛ se ka na ni divorce sɛbɛn y'an fɛ cɛ n'a muso o bɛ fɛ ka divorcer ou bien muso dɔ bɛ na ou bien cɛ dɔ bɛ na k'a fɔ ko bon ne bɛ fɛ ka divorcer n ka muso ye ou bien n ka cɛ ye. Nin ye maître Odilon Kuba ka ɲɛfɔli ye ale ye lafasalikɛla ye min ka baara taabolo dɔ ye ka se ka furu ɲɔgɔnma 2 senkɔrɔma dɔndɔn k'aw ka furu lasa sariya sira kan. An ye ale sɛgɛrɛ a ka cikɛda ra
divorce sɛbɛ caman de bɛ ale ɲɛfɛ. Divorce sababu ka ca. Tuma dɔ la muso bɛ se ka na k'a fɔ ko bon a cɛ b'a bugɔ, a b'a mandimi. Tuma bɛ a bɛ taa dɔrɔ min n'a sɔkɔra a b'a bugɔ et puis a tɛ occuper famille ka dépense ra, a tɛ denmisɛnninw ka kalan sara. Tuma dɔ la fana bon muso a ni cɛ wɛrɛ kɛnɛ ma ou bien cɛ ni muso wɛrɛ kɛnɛ ma. Donc o bɛɛ bɛ se ka kɛ o fɔ ka divorcer. Nka ladilikan dɔ le bɛ se ka di furuɲɔgɔnma fila ma yaasa u ka se ka u ka sigi tanga ka bɔ fara ɲɔgɔnma ma. Ka di Sinka Darame y'an bisimila o kow kan. Ale yɛrɛ ka furu fɔlɔ sara a yɛlɛmana ka kɛ maa ye min bɛ hakilina ɲuman di furuɲɔgɔnma fila ma. Ladili fɔlɔ ye min ye adamaden n'i b'a fɛ i ka se ka don furu la ko kelen bɛ i bɛ se k'o kɛ o ye tiɲɛ ye. O tɛmɛni kɔ adamaden bɛɛ kan ka banba ka se ka se i yɛrɛ kɔrɔ ka se k'a yira i mɔgɔ ɲɔgɔn na ne bɛ ten ne bɛ ten a kana i bali i ka se ka sigi ni ne ye a fura filɛ nin ye. Ka di Sinka Darame ka ladilikan laban o ye ko furuɲɔgɔnyaw ka ɲi ka se u ka tafe jalan walima u ka cɛsila jalanw kɔnɔ sabula furu caman bɛ sa ka bɔ ɲamɔgɔya le ra. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.